Bi ye tarata ye novembre kalo tile 25 san 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka folibaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu tɛnɛdon novembre kalo tile 24 san 2025 kɔnɔna na ministre de l'industrie et du commerce Musa Alassane Diallo ale bɔla ka a kunda douane ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la douane maaw ka baara yɔrɔ min bɛ yen ni o ɲɛsinnen no taji ko kunkanko ma a ka tagali kunba ye min ye o de ye sɛbɛntiyali min ni o bɔla k'o kɛ walasa fɛn min yɛrɛ ye citerne ye olu kana tile kelen kɛ douane kɔnɔna na a taala ka taa lajɛ ni sariya minnu yɛrɛ kɔni ta la ni olu b'a la ka labato a selen yen nɔ a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin douane maaw ma ka sanga ni u ka wuli ka jɔ ye a y'a yira k'a fɔ sariya min u yɛrɛ bɔla ko o ta ko a baaraw b'a la ka waleya a ɲɛma ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ kabi u yɛrɛ kɔni sariya ninnu ta citerne 114 ɲɔgɔn kɔ ni olu kɔni donla jamana kɔnɔna na ko a yirala k'a fɔ 110 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ sera ka bɔ tile kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na douane na a y'a yira tun k'a fɔ ko taji minnu yɛrɛ kɔni bɛ don an ka jamana kɔnɔna na ko taji ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ se ka jamana kɔnɔdenw servir ko ka sanga ni maa dɔw ye maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ŋaniya jugu ta ka taji ta ka taa feere juguya la ko u yɛrɛ kɔni bɛna tigɛda kɛ olu ma ninnu kan a y'a yira k'a fɔ ko u bɛna wuli ka jɔ sigi sen kan ka don bɔlɔn kɔnɔna na fo ka taa se kungo kɔnɔna wɛrɛ kɔni ma ko n'u yɛrɛ kɔni maa ma sɔrɔ ka taji ta yurugu la ka feere cogo juguya la ko u yɛrɛ kɔni bɛ ɲangini da o tigilama ninnu kan ka sanga ni douane maaw olu ka ɲɛma ka kunnafoniya kɔnɔna ye ale y'a yira k'a fɔ taji caman u yɛrɛ kɔni donla an ka jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ septembre kalo la taji miliyɔn 53 ɲɔgɔn kɔ ko o de donla an ka jamana kɔnɔna na ko octobre kalo fɛnɛ na fɛn min yɛrɛ kɔni taji litiri miliyɔn 78 ɲɔgɔn kɔ ye ko o de fɛnɛ kɔni donna an ka jamana kɔnɔna na ko novembre kalo in yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni taji litiri miliyɔn 116 ani 2 ɲɔgɔn kɔ ye ko o de fɛnɛ donna an ka jamana kɔnɔna na taji min ni o yɛrɛ kɔni kan ka jamana kɔnɔdenw bɔ ni a baaraw kɛla a kɛcogo la wa a yira k'a fɔ halisa u b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa fɛn min ye citerne ye olu ka se ka don ni taji ye nɔgɔya kɔnɔna na. Alisa an bɛ to tajiko ale kunnafoniya kɔnɔna na kunu tɛnɛdon novembre kalo tile 24 san 2025 a yirala k'a fɔ convoi 2 o yɛrɛ de kɔni sera an ka faaba kɔnɔna na convoi 2 minnu ne a yirala k'a fɔ citerne den 600 olu de kɔni falen no taji la ka don an ka jamana kɔnɔ. Société Barki Gold ni olu tun bɛ sanu bɔ kɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lulu Kunto ni olu ka baara kun jɔla a bɛ san 2 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ ka sanga ni ɲɔgɔn faamuyabaliya ye an ka ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ kunu tɛnɛdon novembre kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na an ka ministre min ni ale ka baara bɛnnen no sɔrɔ ko kunkanko ma Aluseni Sanu ani a baara ɲɔgɔn ministre min ni ale ka baara bɛnnen no dugu jukɔrɔfɛnw olu kunkanko ma olu bɔla ka Société Barki Gold di maaw ka olu bisimila a yirala k'a fɔ u bɔla k'a tigɛ nɔ bila sɛbɛn kura o yɛrɛ kɔni kɛ ka sanga ni baara ninnu ni olu yɛrɛ kɔni kun jɔra olu lakurayali u bɔla ka tigɛ nɔ sɛbɛn bila o yɛrɛ kɔni kɛ o hukumu de kɔnɔna na Société Barki Gold a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna code minier kura min yɛrɛ kɔni ta ni o tala san 2023 kɔnɔna na ko u bɛna o sariyaw labato ko o baaraw kan ka kɛ cogo min na ko u bɛna u baaraw bɔ a sira fɛ. An bɛ taa Sikaso Kɛnɛdugu ka sanga ni lakanako kunkanko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso ale marabolo min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Luluni ni a yirala k'a fɔ binganni wale tigilamaw kun t'a la ka taa binganni wale ta ka ni marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ min kɛla sababu ye ka to dugudenw olu yɛrɛ kɔni kun bɔla k'u sigiyɔrɔ bila k'u madon u kɛrɛfɛ dugu la a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ basigi dɔ ni o yɛrɛ kɔni nana ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na fɛn min ye ni duguden ninnu ye olu yɛrɛ kɔni caman b'a la ka segin ka na u sigiyɔrɔw la. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔn yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali novembre kalo tile 24 san 2025 o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ don sinsinnen ani don kɔrɔma ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Kidali ale marabolo ɲɛmaa général de division El Hadja Aga Gamu ale ni a ka délégation olu bɔla ka u kunda Aguelok kan ka taa fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilama minnu ni olu yɛrɛ kɔni tola fasoko la ka taa i ɲɛ da olu yɛrɛ kɔni kaburu kan ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma a yɛrɛ kɔni bisimila la fɛn min yɛrɛ kɔni Aguelok ale marabolo maaw fɛ ni nisɔndiya kɔnɔna u yɛrɛ kɔni bɔla ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ni tola fasoko la olu ɲɛ. An
bɛ to halisa an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu bɔla ka wuli ka jɔba dɔ ko o kɛ Kani Bɔnsɔn ale marabolo kɔnɔna na ani eri min kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka dankari kɛ bingani wale tigilama caman na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka pick-up fila a yirala k'a fɔ ko u bɔla ka o sɔrɔ ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka kɛlɛkɛminɛw ye minnu bɛ tali kɛ AK-47 la ani a ɲɔgɔnna caman ko u bɔla ka olu bɛɛ récupérer. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka faaba kɔnɔna na fɛn min ye an ka lakana tigilamaw ye halisa olu fɛnɛ b'a la ka u seko n'u dɔnko yira walasa fɛn min ye yuruguyurugu ye ale ni bingani wale o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na o hokumu de kɔnɔna na an bɛ taa Yirimajɔ ale commissariat de police la a yirala k'a fɔ olu bɔla ka wulikajɔ dɔ kɛ novembre kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na min kɛla sababu ye k'a to ka sanga ni jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni ka hakilina ye ka u dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna na o kɛla sababu ye k'a to olu bɔla ka tɛgɛda kɛ sifinaka fila minnu ni a yirala k'a fɔ ko olu dɔ kɔni minɛna moto soin saba o yɛrɛ kɔni suyɛni na a yirala k'a fɔ u minɛnen an ka lakana tigilamaw fɛ mandat de dépôt o yɛrɛ kɔni dala u kɔ kan halisa u yɛrɛ kɔni b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ complice minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu tɔw fɛnɛ sɔrɔ. Ka sanga ni kɛnɛya ko kunnafoniyaw kɔnɔna a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni variole du change ko o yɛrɛ kɔni yela maa kelen na an ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni kɛnɛya tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko furakɛliw yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ nin ma ko fɔta in na ko a ka kɛnɛyaw yɛrɛ kɔni b'a la ka na dɔɔni dɔɔni o hokumu de kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ labɛn bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ni bana ko fɔta in ye ale bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. Kunnafoni kuncɛ la an bɛ taa Tombouctou ale biennale artistique et culturelle 2025 a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ ye réservation daminɛna o hokumu de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ biennale yɛrɛ kɔni labɛnnen don ka bɛn ni Ala ye décembre kalo tile 18 yira na ka taa don décembre kalo tile 28 la san 2025 kɔnɔna na ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.